bi ame alamsadona jouer kalo kletan woro ambalma o bisimila malak cuka don kibaru kenega bi kibara munu bambulo kada kulo kan o de sera o nyamaw ulu koni sera malikono kunu arabado jouer kalo kletan duru wala sa ka se ka foka be koni ke mali jamana nyamo ale koni jamana dewni nyonje sera o ale koni jamana jakuluye mun koni be farafina klebian fan koni fe ni ayere la ka fako mali yere koni fene be o jakulina ulu koni be wuli ka jokon na mali kono ambe wakati mine igosa wala sa ka se ka foka be koni ke jamana nyamo ale ni fanga sinamatom koni fene be no nanko mago M5 RFP ka se ka foka be koni ke o jamakulu koni nyonje sera koni kan ni tama koni mali kono akunta kalabna ta kile saba nyokona la wa anyama ya o koni talendo kadi Jonathan Goodluck ma ni ale koni ye Nigeria jamana nyama koroy nunu koni ka ni kile saba tama koni kono malla u koni jamana nyamo ale koni premier ministre ulu koni bena sigi kapma o ko fe koni uni faso do jakulu koni chama bena sigi kapma ale ni fene M5 RFP mo fene uni ulu koni bena sega sigi kapma wala sa ka se ka bela jelen koni hakilata do ka se ka foka ben koni ke nunu koni ni nyonje kibara were mbambulo kada kulo kan ore ka fo M5 RFP ni ale koni kun keleme ka wili ka joba do koni boloda juma do jouer kalo kletan wolomla wala sa ka tasibla ke ka nyesi mamunu koni ni tora u ka wili ka jo labain konna ni o koni damne la jouer kalo kletan katabla a kletan sabala ame wakati mina igo sisa o jama dala jen o koni borama kibara munu serama ulu koni ayire ka fo M5 RFP mo ulu koni ye hakilna koni fale kata ni jama dala jen konna monument de l'indépendance la kada ka ko dalulu ya kerengere len kon be ubolo wala sa ka seka ni ko yin koni bo amani yoro ko falena ko ga ko o kon te ka fo ko u koni ye ubolo da usenka ko u koni ba la nyini maliende kon bela jelen fe ko mali kono ala bato yoro koni bela jelena bela jelen koni ka ijoni yoro fin ka seka do u koni ke ni bambakato nunu koni ye ala ku da yoro smaya albi M5 RFP nyama koni ka fola ko u koni be hakili sigi ale koni chesiri nyini u ko mo koni bela jelen koni fe kibara were mbambulo kada kulo kan ode ka fo samba fla ani mugan konna la mali de munun koni ye u ga seben koni labe wala sa ka do mali finitike koni barala ni o baro koni ndamle la samba fla ani mugan koni konna la ayire la ka fo ko mugan duru koni be ni manunun konna ko ulu koni lablala sabla ko finitike bara afanga tula kibara mun sera ma ulu koni ayire ka fo ko kabeni samba fla ani tan kononton koni wakati la ko ni ma ko fale nun koni ye wuli ka jow koni ke ka se ka u ga seben koni labe ale ni finitike koni nyekoro bla baro ka ulu koni fene chamanke ko ga baro koni ne kun kan ka damne ni wakati ko fale nun konna ko ga u koni sele u ga ni barakala yoro nun konna ni o ye centre d'instruction nye sekali wera koni ne kera ni ma ko fale nun na kata kenya koni strafe ni ayire la ka fo ko ma muganduru koni be ni jamakulu nun konna ko ulu koni fanga koni te se finitike bara koro o sababu yala ni ma nun koni ya fakera uluma ulu koni ka sigi u ga demba ya koni la kuna foni kuncela kibara wara mbambulo kada kulo kan ore ka fo ka keni jouer kalo kletan dure ayre la ka fo ko coronavirus koni yera mo tan kurare la mali jamana kono wa mo tan woro ulu yera koni fene kenya la ka bo coronavirus banala coronavirus koni yelen flane mo munun konna ne afamba o era koni be maldon koni munun koni bora jamana koni ko kan ni wakati laban na kado mali kono ulu koni mo kono ton jate ato mo kele o koni bola sigida durna na ba mo konna la o jate kuram koni flane coronavirus e mamun koni mine mali jamana yere koni kono aye ulu koni dafa mo bafla kebe nani aleni bisabani sabala wa mo munu yere koni saraka sababu ke coronavirus ulu koni be mo biolon vlani flala mo munu yere koni fene kenela ka bo coronavirus banala ulu yere koni fene be mo ba kelen ke mo wolonvla aleni bioro ni nanina o sababu yala mali jamana nyamo ulu koni be la nyini ke ka nyasi malde be la jele koni ma anga sanya walu koni matrafa aleni tabulo mun koni nyinni ndo be la jele koni fe be la jele koni ka se ka ulu koni fene matrafa ambalma ni ne kunye awa bi don kibaru e kata okuluka aninche akakulo majala o kambe anyogona were